بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كلو بون فلا ما فو إني سقما أبلا نفول لمنا ما فو بسم الله وجارانية كو هذا ما دنت فوي وجه جو فم بيد فم بمن وقت وافوتي نعم أبي alaka latke la wala likufo نعم sabula furati ko wajibi do am bebe mo be ka sa chien kili ko kriwitike ayu ablay bomono fana kuti ko jofe be dafenye نعم abi adama dia kunchel de kofo na mi jen kono amenwo me نعم abla am ta ayu o jofe be dafenye krodo ya ablay تبارك الله ma me chugo du kulenga amisa dondo بمن أندري كو إني كلي على كلي شو بلا بيفا oche mo ne ala ma ja chugo abifa sabula ala ka kuma kan o tuna saka yele ma parce an ekadiu ya fam ala ka lati ala ka kulati lo ne do donc fu tabali ko ya ala kanu chugo ya bato chugo dondo abifa oche sababu tala dalu tala fura tala ka foko nene be ni yake itisa la akbar oti o kama foko imana ala kanu chugo imana ala bato chugo inasa o akoro de ka fo furati sa ala ble furati sa ala ayu bamana andre anga kanuba anterike Musa Kulbali biton ne ba fo dusuba Musa ala ya ka kalfa minala do ko asama ala bamana ya ko do ay samarabo nimbe o fengelen awo nimbe fengelen ni mbe koro ka fo ko ay dunya to o amido de ke nam ala ka hene musala nam ala ka dawro sumaya nam mo mo yan wele ka message ka damne bajene la ka bo parini watina ka bo zumana Jean Jarala Umar Hamadou Touré ka bo direy Sadio Jara ani Cheikh Tidiane Traoré ulu bek foli be ko ango foli fe aka somogo naka dembe yama ala ka hinala ka dairo suma nyebo chogola ko ta ibenye on yere mumba ko onta don tabike watimina 600 wa wula dona sinido ayro todo antodo ayro todo ame ante kluma glass ki fanana wati sebela de do ablay niminga wati sira ibita ayo ame fofo nyonko do benna do bita sikatola o fogata si ala reka jewuli duma naam o amunu biya ama fenke ala yi mi yatu akukanga tuya ayo anga wati de masifolo munu ina fana tara olu mudamana ta kuke ayo ka foko de kama ala ufa o nga wati de sida ayo o ni wati sida ama bebla wati se mine kono ko sayo dom balote o tien abana mbo bla o minala ma bla o mine kono sa be do mina koni balo ko kuma ti foyi ayo o am do de ke ayo ala ka amme ka maukuna foni ala ka si jandi ani lamemba o bela jilema amin ya rabbi ani kenya ani soro ni jidi naam ala ko dambela jilema ala kanke ala kanuma jom fana yi naam sabula ima fengo be me ke jien kono ni ala te abla ndani ka jeno tike ke fuye sabula ni sara ibita toroba malla ala kanke shoma ouais aywa c'est tu jarale ko fidèle auditrice à ce groupe Pelengana ko fana habitation blake Moussa yi donc amuñ ci bon sisan ami do ñu mena bi juma yable décembre ko le clé tansoro samba fla ni mokani kili membe talike yalla sigi ngafo fasri boy se woni ke fasri gafo kono nam amna la frete folo mi kasika do nyefo mo ko famille kasika sura kola tubarikallah yana nga do kono Adizan Ndiaye ale fana bo kay ko ale fana be do ke Moussa yi aywa ambada mi le sor faso ko fasri mundu bo kono colonel Assimi Goïta jamana chama jafa nyam ko le la sedike suroha akodi la sedine sin fe ayani ni jamana do fe ka fo bela jide ki sendo assise nationale de la défense nationale min baro kanga damna chine anga yere maraka fo kono ablay o ko abike so winga Mali
kan ka taa taabolo kura minnu fɛ ka olu bɛɛ lajɛlen perepere latigɛ san ni a lamini kɔnɔna na ko baara dɔw daminɛna walasa k'a to u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuran sɔrɔ ka kɛ ni nimisi wasa ye cogo min na isɔrɔ kɛmɛ ka o dɔw fana ɲɛfɔ min tali kɛ isɔrɔ yɛrɛ ɲɛmɔgɔya so k'u b'a la ka wulikajɔ dɔw fana kɛ walasa u ka baaraw yɛrɛ taabolo bɛ se ka wulikajɔ kuraw kɛ cogo min na ka baw nimisi wasa halisa olu fana bɛ wulikajɔ dɔw labila yen. Le Mali d'aujourd'hui ko bi Mali a bɛ cogo di? ko patronat kɔnɔna na ko tɔn 23 olu kɔni n y'a jira tɔn 39 kɔnɔ k'a fɔ ko fɛɛrɛ u bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ olu kɔni bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ kelen dɔ jira u b'a fɛ patronat gɛlɛya ka ɲɛnabɔ cogo min na a bila yen min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ sinosmu kɔnɔna na comité national olympique sportif ko Abib Sissoco ale kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko olu bɛ baara min na o ye ka se ka maaw mako ɲɛ ka sinos ko ɲɛnabɔ ka ɲɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Bintu Goldu ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko minɛn ko to sanubɔyɔrɔ ko la ko bɛn sira ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ sa abila an dan u b'o bila kɛrɛfɛ. L'indépendant ye mun fɔ? Indépendant kumana a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Ablaye Diop taara Akara walasa ni Gana jamana ɲɛmɔgɔ ka se ka ɲɔgɔn ye ko a bɛ wulikajɔ laban dɔw la walasa Mali bɛ se ka kisi ɲakili kura ma cogo min na Macky Sall Faransi jamana ɲɛmɔgɔ n k'a fɔ Sénégal jamana ɲɛmɔgɔ a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga ko la Mali kɔnɔ ko ni jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye dalu jɔnjɔnw di minnu b'a jira k'a fɔ kalataw wariw dɔgɔkɔrɔ ka sababu kɛ minnu ye ko u bɛ sɔn ka sɔn olu ma ka Mali tanga ɲagili kuraw ma ko Gabriel Touré baarakɛlaw kɔni ye fununa baara la a bila nan tile 3 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na Sumeli Boyi Mayiga ko ale kun y'a n'a ka sɔrɔnalomɔgɔw kun y'a ɲini k'a fɔ fiɲɛbɔ da ka di a ma n'o ye liberté provisoire ye ko ban kɛra a ma ko kura ye a bila nan. Ayiwa l'indicateur de nouveau a jira sa k'a fɔ ko jagokɛlaw ka ɲɛmɔgɔyaso minnu bɛ Mali kɔnɔ olu ka baarakɛlaw n'o ye DGCC n'a ɲɔgɔnnaw ye ko olu kɔni bɛ baara bila la o y'a jira k'a fɔ jamana marabagaw t'a la ka ŋaniya ɲuman yɛrɛ jira min b'a to u b'a fɛ gɛlɛya in ka se ka ɲɛnabɔ Banɲagara sariya sɔsɔwale min bɛ wele ko désobéissance civile a bila nan ko a kɔni sɔnsurula kunungo minisiri 3 taalen kɔ ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni sigidalamɔgɔw ye Yorodi Sahel ko dugu 2 bɛ yen nɔ Bamanchu taara bin olu kan a bila dan Orange Money ko la ko Orange Money kɛbaw b'a la ka sɔngɔ wɛrɛ bin jamanadenw kan ko Orange ma jɛ ni a ye k'u bɛ wulikajɔ dɔw la walasa min b'a to mɔgɔ minnu b'a waleya kɛ olu bɛ se ka minɛ ka ɲagi cogo min na min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ loi 52 ni o ye cɛw ni musow bɛɛ lajɛlen ka se ka da don mara kɛcogo la digi kana kɛ maa si la loi du genre a bila nan ko a lawaleyali bɛ bolo jumɛn kan Mali jamana kɔnɔ sisan ANP la ko ka san 2022 u bɛna baara kɛ ni musaka minnu ye ko a bɛ se fɔ miliyari 7 jate ma a bila yen. Les Échos wili olu kɛmɛ ka sɛbɛntiya k'a fɔ minisiri 3 cira ka taa Banɲagara walasa ka taa kumaɲɔgɔnya sabati ni sigidalamɔgɔw ye lakanako gɛlɛyaw kan ani ka tasibila ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ni olu fatura ka sababu kɛ Bamanchu ka waleya jugu in ye Songo ni Banɲagara ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ sa ko UNICEF ye san 75 sɔrɔ ko jɛɲɔgɔnya ɲuman kɔni bɛ u ni Mali cɛ fo ka se sisan ma min yɛrɛ fana bɛ teli kɛ san an y'o fɔ kaba ka jira k'a fɔ ko baara dɔw bɛ sen na walasa min b'a to kuran bɛ se ka sɔrɔ san ni a lamini sigidalamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na. Mali Tribune ale kumana a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ Boubacar Jim ni ale ye coordinateur du mouvement pour la sauvegarde des droits de l'homme ɲɛmɔgɔba ye a y'a jira k'a fɔ ko jɔnya bɛ bolo min kan Mali kɔnɔ sisan ko
jornan ko do sabula ko a kɛlɛli a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ gɛlɛya minnu b'a la kɛmɛ ka i nɛ don dɔw kɔnɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko kafo kɔnɔna na ko musow sera ka bɛn fɔlen na abilan dan min bɛ tali kɛ Gabriel Touré kɔnɔ ko baara t'a la ka kɛ yen nɔ wa Amadu Jige min y'ale kun ye jagokɛlaba ye ko ale kɔni soma yɛlɛmana abila an dan ala ka hinɛ ala ka dayɔrɔ suma amina Dabaliba n'a ka kow belebelebaw ayiwa ko moto zone dɔ dɔ ye moto suɲɛ fana concert dɔ senfɛ ko ale tɛgɛ taara ka da ale kan Bamakɔ yan nɔ troisième arrondissement mɔgɔw fɛ ko cɛ dɔ ye a muso minɛ n bɛ se ka fɔ cogo di sunkuru b'a la awuzubilayi o bɛ se ka kɛ cogo di il surprend sa femme en pleine prostitution ala ka kisi o la est-ce que a muso don a ma tromper wa k'a muso don ala ka kisi o t'a dabalibanko ye koyi aw ka jugu n'a ye o t'a dabalibanko ye dɛ ko Ɲamakɔrɔ ko a bɛ fɔ cogo di a sɛbɛn cogo i b'a fɔ cogo la ni de miel lune de miel kɔɲɔso voilà n'aw furula n'aw bɛ kɔɲɔso la k'a to kɔɲɔso la k'a minɛna jɛnɛya la bilen awuzubilayi jɔn cɛ de minɛna aw muso elle muso ala ka kisi muso de don a kuma tɔgɔ la ko muso minɛna jɛnɛya la k'a to kɔɲɔso n da to kuma na a bila o gɛlɛyara sa n ko n da to kuma na k'a to kɔɲɔso la o kɔni da to kuma na n'i ko dɔ nin minɛna sunkuruba la ni n'o tɛ dabalibanko ye ka tɛmɛ o kan ni ka jugu dabalibanko ye ayiwa u segin b'a kan fana k'a fɔ Kucala o ko muso dɔ kɔni jiginna moto sandeli sanfɛ u taa tora dɔgɔtɔrɔso la kulukuru ka jigin moto sanfɛ awuzubilayi o ye gɛlɛya dan ye o don an ye kuma in fɔ a kuma bonyana mɔgɔw hakili ma nka ninnu dabaliban mɔgɔw fana segin b'a kuma kan donc a bɔlen ne ɲɛfɛ ayiwa min yɛrɛ bɛ nin ko in na sisan an tɛna Kucala dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw wele ayiwa k'u ɲininka o kɔni a ko komi caman tɛ da fasiri gafew kɔnɔ kuma ni dabaliban kuma ninnu na an bɛna Kucala dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw yɛrɛ wele k'u ɲininka k'a dɔn ni a ko yɛrɛ kɛmɛ cogo min na k'a ta olu yɛrɛ da kɔnɔ sabula maa caman ko kuma in bonyana olu hakili ma parce que a fɔra ko den jiginna muso in jiginna sira la cɛ ma bɔ a kalama ko den jiginna muso ma bɔ a kalama k'u selen dɔgɔtɔrɔso la ni de y'a kabako yɔrɔ ye o de y'a kabakoma yɔrɔ ye d'accord awɔ bien Kucala dɔgɔtɔrɔso mɔgɔ an bɛ tila k'olu fana ɲininka a ko b'a kɛ cogo min na nka n'o cɛ ko Kulukuru o ko dɔ kɔni y'a muso kun ci yen nɔ a bila yen ni kolonŋɔŋɔ ye o ye kɛlɛya ye a kuma ka ca k'i muso kun ci a sera o de ma i t'u bila ka taa muso wɛrɛ ɲini i b'a bonda ni na fu o kɔni k'o tɛ faamu e ka hakilila ni ne ka hakilila kelen ye parce que ne bɛ to k'o fɔ a ma se o la furu filɛ nin ye ala ko furu kana sa o ye tiɲɛ ye nka n'i aw tɛna ɲɛ a la ala fana m'a fɔ ko mɔgɔ ka mɔgɔ faga dɛ ala m'o fɔ dɛ ou bien de n'aw tɛna ɲɛ a la aw tɛ fara ɲɔgɔn na siga t'o la i ni mun bɛ ɲɛ a la i n'o tɛ taa o kɔni o ma fisa ka taa ɲɔgɔn faga ye walayi fu falaki mɔgɔw k'a jateminɛ i b'a faga i bɛ taa kaso kɛ fu aw denw bɛna kɛ mun ye ɲininkali e ye ne faga ka ban denw bɛ yen nɔ e yɛrɛ bɛ taa kaso la denw bɛna kɛ mun ye sisan o hakilima tɔw la quoi mɔgɔw k'a jateminɛ mɔgɔ kana dusu bila hakili ɲɛ bien yana ka taa ni baara ye n ko message de bɛ na madame Bouare Bintou Fune Samake Wildaf Mali présente ses condoléances ancienne ministre elle est Koutoukouledou Ibrahima Togo à Magnambougou Noum Dambélé à Ségou Tino Timbota à Kalabankoro Prince Meiga Douala à Cameroun Maître Ngoïba à Bamako Soumaïla Samake à Kalabankoro Goïta Alassane à Faladje Sekouba Sinayogo et Issa Fomba di Drogba présente leurs condoléances à la famille de Moussa et à Radio Clédou. Alors, Uliche Unibaradio Kakanuna. Amin. Ebi Bokati. Lycée Dobi Kati à Togodi. Mambi Sidibé. Mambi Sidibé est joint. Bon, tu Mambi Dongo Sebe. Il m'a dit qu'il y a un Togoda à la joint. D'accord. Mambi Sidibé. D'abord, il est né à Niamey Fara, à Kita, en 1891, à Banguera Kita Maradela, en 1891. Ani bi kontoni kelen.
a soma yɛlɛmana en 1977 a ye dɔ sɔrɔ ne a ye dɔ sɔrɔ a ye dɔ sɔrɔ san ba kile 1977 ka Musa Traoré to fanga la ayiwa Mambi Sidibé il a été à Tara école là de Diagoua recruté de force par l'école administrateur où il y a à Diagoua minɛ ka do école là recruté de force au watina vous démissionnez ta Diagoua le do école là OK il fréquente d'abord l'école primaire de Kati de 1906 à 1907 ala ka kalan kɛ u y'a daminɛ Diagoua ka taa n'a ye ka do Kati école là 1906-1907 ensuite il fréquente l'école des fils de chef de Kayi tubabu mara waati min na u ye écoleso dayɛlɛ Kayi ɲɛmaw farafin ɲɛmaw les fils de chef olu b'o de minɛ ka taa n'o ye o la comme olu t'a fɛ olu ka denkɛ ta yɔrɔ jan donc u ye école kɛrɛnkɛrɛn de n'u ye ɲɛmaw farafin laadaw ka ɲɛmaw n'u ye den minɛ u b'o don école la donc a taara o école la de 1909 à 1910 a bɔr'o la ale tun ka kɛnɛ a hakili ka di u taara n'a ye Sénégal à l'école normale de Gorée au Sénégal 1910-1913 il obtient un diplôme supérieur d'études primaires il devient instituteur instituteur au Tiamba fo école Karamogo olu b'a fɔ instituteur il est parti à Ouagadougou à Banfora à Bobo et à l'école primaire supérieure de Bamako il enseigne dans ces écoles directeur de l'école régionale de Niefenke puis directeur de l'école régionale de Banyangara ay Banyangara ni Niafunge école sou ñemoga ke collaborateur particulier fécond du bulletin de l'enseignement de l'OAF Gafe do tumbe Nazaraw Boloka sebe ale tumbe sebeni ko Gafe là il est politicien membre de l'USRDA politique temps USRDA en 1944-1940 il est détaché à l'IFAN à l'Institut africain oui à l'IFAN Dakar Mambi Sidibé est le président de l'association des lettres du Soudan pour la défense de leurs intérêts moraux et intellectuels, dénommé Foyer soudanais. Il était avec un certain Modibo Keïta. Donc, nous ouliga joke wasaka sega farafunga hakaw duma. Alekum yo kulunya mogodi. Mambi Sidibé a remporté le premier prix du concours littéraire ouvert entre les originaires des colonies françaises d'Afrique de l'Ouest avec son œuvre Jeux et Jeux des enfants indigènes. Tu vas vous clé là. Nyanda folo minkara. Nyanda folo minkara Afrique belle sebenina. Allez de Djonjon Folota. En 1931. En 1932, Mambi Sidibé remporte le premier prix du gouverneur général de l'AF. Sans que l'on peut faire tourner, il y a un concours qui est allé de concours. Avec son œuvre Études sur l'AF, études sur la chasse et l'ensemble des travaux. Et ce n'est pas fini. Il a remporté aussi le deuxième prix du concours des éditeurs, des écrivains africains de l'Afrique française. Deuxième prix du lauréat des prix de littérature africaine de l'Institut des langues des civilisations africaines. Avec ses écrits, Études en mandingue sur les coutumes malinquées de 1933. Donc, il y a aidé. Donc, allez tuer Frafin, Frafin mon Karlendo, mon Bukodo, aïe concours que, aïe John Jonta. Kabo Mali la katana et Dakar, à Tlalenko, où les a d'abord au Burkina Faso, et à Nakana Faso là. Donc, au Chokorobani de Salenko, donc, oui, au Togo de Taka, Dalise Mambela, et Mambila, parce que Alpha de OK, parce que non seulement, aller à Kayoko Damina, Kati, donc, yeah, donc, Alpha de Koke Ganzande. Voilà, donc, Alpha de Koke Ganzande, Kola, Kako, Koroma Dobino, Kaladje, Kaladje, pour qu'aller ale togo kana tunu parce que ale bara mun beke ni aya togo da lycée la mogo bani ale jo bani ka do ba do amake ganza donc au sababu de le fana taranyini lycée mambi e joye donc ne musoro de ni kadima ani katikaw mun ta do mambe e joye mun na ya togo da ko école la ko ka donc janjolo tawargala c'est ganzante agla mo chamaye famel kala wuri ko jo chamanke nam Manchester lenkundo am se ka waso ni mɔgɔ minnu ye ale b'olu la abula ok on va faire une tabarikala on salue tous
les travailleurs du lycée, les élèves du lycée, le directeur du lycée Mambi de Kati. Kati. Kambe. Kambe dore.